Ale min kɛ bon, ko cɛ dɔ de don, ko ale ye muso dɔ de ɲini furu la. Komi muso ka bangebagaw ma sɔn furu ma, a ka walijuw ma sɔn furu ma. Bon, ko cɛ nana ale ma ko muso a ka waliju ma sɔn furu ma. Muso in taara cɛ dɔ sɛgɛrɛ, mɔgɔ dɔ sɛgɛrɛ, k'o tigi ka kɛ ale ka waliju ye, ko parce que ale ka bangebagaw banna ale ka walijuya ma, ka waliju banna walijuya ma, u banna k'ale furu, k'o tigi ka kɛ ale ka waliju ye k'ale lafuru cɛ ma. K'o bɛ cogo di? Nin tɛ bɛn silamɛya sariya la. N'i taara mɔgɔ wɛrɛ k'i ka waliju ye min t'i ka waliju yɛrɛ, k'i ka waliji to a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, a kɛnɛyalen don, a bɛ ni mɔgɔ wɛrɛ taara k'i ka waliju ye k'i la furu, furu tɛ. Ciden ko la nikaha illa bi waliyi. A ko furu tɛ se ka saha bara fo waliju. O musow ka nin faamu. An ko a ka diinɛtigiw ɲini dɛ, mais cɛw dɔw b'u nɛn don aw kɔrɔ ka tromper cogoya dɔw fana la k'u yɛrɛ kɛ diinɛtigi. Ni cɛ min yɛrɛ ye diinɛtigi ye, yala o bɛ jɛn n'a ye cogo di ka e muso k'i laso ko e ka waliju wɛrɛ ɲini i yɛrɛ la min t'i fa ye? Est ce que o cɛ yɛrɛ bɛ diinɛ yɛrɛ kalama fɔlɔ? A jogo ka ɲi fɔlɔ wa? A diinɛ ka ɲi fɔlɔ wa? Cɛ min yɛrɛ bɛ sɔn ninnu n'a ɲɔgɔnna ma k'e laso ko e ka mɔgɔ wɛrɛ de ɲini o ka k'i ka waliju, k'i ka waliju tɔ ye, ko parce que o banna ko di k'i di ale ma, o jogo ka ɲi yɛrɛ, o ka diinɛ ka ɲi yɛrɛ fɔlɔ wa? A y'a janto aw yɛrɛ la dɛ, musomaninw. La nikaha illa bi wali. Nin ye ciden ka hadisa de ye. Furu tɛ daga ni waliju tɛ. N y'a fɔ yan, muso i ka walijuya, min bɛ walijuya bɔsa la, mɔgɔ simple tɛ tɛ dɛ. Ni mɔgɔw y'i ɲini minnu y'i ka furu ɲɔgɔnmaw ye, i ka waliju y'i bali ka furu i ka furu ɲɔgɔnma ma, silamɛya sariya condition si tɛ. Mɔgɔ fɔlɔ bɔra i nɔfɛ, a ma sɔn k'i d'a ma. Filanan bɔra i nɔfɛ, a ma sɔrɔ k'i d'a ma. Sabanan bɔra i nɔfɛ, a ma sɔrɔ k'i d'a ma. Silamɛya sariya condition si tɛ. N'i ka waliju ye nin kɛ, ni silamɛya sariya bɛ yen, i bɛ taa sariya de sɛgɛrɛ, i bɛ taa sariyatigiw kɛ mahakama alqadi, i bɛ taa mahakama fɛ ka taa kadiw fɛ. Ayiwa, n ka waliju mɔgɔ fɔlɔ ye ɲini n ka furu ɲɔgɔnman dɔ, a ma sɔn. Filanan y'i ɲini, a ma sɔn. Sabanan y'i ɲini, a ma sɔn. Silamɛya sariya fana ka balili fɛn si tɛ. A ma sɔn k'i lafuru. Kiiritigɛla de bɛ i ka waliju wele sisan. Ahan, i ka karisa, a ko ɲinibagaw y'a ɲini ani minnu kan ka furu ɲɔgɔn ma, i y'a bali. Mun na i y'a bali n'i t'a di? Kiiritigɛlaw b'i ka waliju ɲininka. N'i ka waliju ye kuma fɔ, silamɛya sariya bɛ kuma min jate, a filɛ. N'i ka waliju ma kuma fɔ, silamɛya sariya bɛ kuma a ma, silamɛya sariya tɛ kuma min jate ma, a ma kuma fɔ, sariya bɛ kuma min jate, kiiritigɛlaw b'a fɔ a ye sisan: ayiwa, an y'i yamaruya taa ni min y'a ɲini a ka furu ɲɔgɔnma don, silamɛya sariya balili fɛn tɛ, taa d'a ma. Kiiritigɛlaw b'a yamaruya taa d'a ma, i ka taa furu sira ma. N'a sɔnna furu sirilen ma, hali bi a ka walijuya b'a bolo. N'a ko ne t'a d'a ma, sariyatigiw b'a fɔ sisan: ni e t'a d'a ma, ni ale tɛ min kan ka k'i ka waliju ye, ni ale tɛ, sariyatigiw b'a fɔ sisan: n ye walijuya minɛ e la. Ni e tɛ min bɛ kɛ a ka waliju, n ye walijuya d'a ma. U b'o wele, o ka muso ka furu siri mɔgɔ min y'a ɲini. Mais ni sariyatigiw y'a dɔn ko nin tɛ kɛ fitinɛ ye kabila kɔnɔ, u bɛ walijuya bɔsi ale la k'a di mɔgɔ ma min tugulen b'ale la, o bɛ furu siri. Mais ni kiiritigɛlaw y'a dɔn n'an ye walijuya minɛ ale la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma kabila kɔnɔ min tugulen b'ale la, o bɛ kɛ balawu ni fitinɛw ka kabila kɔnɔ, kiiritigɛla b'a fɔ sisan: muso in ka walijuya, an ye sen bɔla, n y'a minɛ i la. Asulutanu waliyu man la waliya lahu. Masakɛ de ye mɔgɔ ka waliju ye. Mɔgɔ min ni waliju t'i la, silamɛw ka masakɛ de y'i ka waliju ye. Mɔgɔ simple tɛ se k'i don furu la ten dɛ. Silamɛw ka masakɛ de y'i ka waliju ye. Ni waliju t'i la, ou bien i ka waliju banna k'i don furu la, silamɛw ka masakɛ min bɛ, o de y'i ka waliju ye. Masakɛ b'i ka furu siri sisan. Cɛ min b'i ɲini, masakɛ bɛ walijuya bɔsi i ka waliju ma, masakɛ b'i ka furu siri. Ciden dɔ y'o fana fɔ: asulutanu waliyu man la waliya lahu. Masakɛ de ye mɔgɔ ka waliju, waliju tɛ min na. Donc o tigilamɔgɔ a bɛ kɛ nin cogo de la. Ni silamɛya sariya bɛ taa silamɛya sariya de fɛ. N'i bɛ jamana komi an ka jamana silamɛya sariya tɛ, i fa a ka kabila mɔgɔw bɛɛ, i fa nicinin tɔnu minnu bɛ yen, ou bien i fa minnu bɛ yen n'olu ka kɔrɔ ale ye kabila tɔ la, taa i ka ko ɲɛfɔ kabila mɔgɔ wɛrɛ ye. Karisa ye ɲini fa banna ka n d'a ma, ne b'a fɛ a ka n d'a ma, n b'a fɛ. I bɛ taa fɔ kabila ye, donc kabila bɛ kuma fɛ. O ka kabila u bɛ u yɛrɛ bɛ sigi ka kuma ka kuma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ se ka bɛn ko in na cogo min k'a kɛ. Ni silamɛya sariya tɛ yen, kabila mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen, a fɔ kabila kuntigi ye kɛ, ou bien i fa kɔrɔkɛ minnu bɛ yen, ou bien a dɔgɔnin minnu bɛ yen, k'o ɲɛfɔ olu ye kɛ, u bɛɛ ka ɲɛɲini a la, i ka furuko bɛ kɛ cogo min, a ka kɛ o cogo la. Bon, n'u o si tɛ yen pewu, a sabatira e ko i bɛ cɛ min fɛ, ni cɛ kelen tɛ, mais n'a y'a sɔrɔ i ka waliji ko ni nin ka furu to ye ko dɔ sababu kama, diɲɛ cɛ ka ca, o tigi to ye kɛ i ka cɛ wɛrɛ ɲini, ou bien cɛ wɛrɛ k'i ɲini. Bon, n'i ka waliju kɛra sisan de, ni mɔgɔ mɔgɔ bɔra i nɔfɛ, a tɛ sɔn o de ma sisan. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɔra i nɔfɛ, a tɛ sɔn o ma. E fana tɛ se ka to furubali ye, silamɛ sariya tɛ, i y'a yira kabilaw ma, olu dɛsɛra. An ka faama mun bɛ, loi min bɛ, t'aw fɛ, taa loi fɛ ka t'i cogo f'u ye kɛ, olu fana bɛ se k'u ka furu siri. O darura de ye nin ye, i bɛ se ka t'u fɛ pour tɔɲali min b'i kan, tɔɔrɔ min b'i kan, u ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ i kan, i ka se ka furu. Loi in bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini min tɛ ale ye, o bɛ o kɛ i ka waliju ye, donc o b'i lafuru, olu b'u ka papier k'a la. Sini sinikɛnɛ, hali ni mɔgɔ min wulila ko a bɛ kɛlɛ ɲɛsin i cɛ ma, ou bien a bɛ kɛlɛ ɲɛsin i ma, a b'a sɔrɔ i bɛ mara min fana la, olu fana ka papier bolo, ka ɲamarikan don, mɔgɔ tɛ se ka tɔɔrɔ las'i ma. I b'a k'o cogo de la. A faamuna ko bɛ kɛ nin cogo de la. Min ka waliju ma sɔn kin di karisa ma dɔrɔn, n ye walijuya minɛ ale la, karisa n don furu la, karamɔgɔ masina n don furu la, alimami masina n don furu la, a bɛ kataw la o la dɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ninnu ye kataw ko de ye koyi. Walijuya tɛ minɛ waliju la tɛ dɛ, bila minɛ cogo de b'a la, a bɛ bɔ ni o sira de ye. Donc mɔgɔw ka nin faamu. I b'a sɔrɔ tɔn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ, Nabila Isa ka jigin u b'a nafa ni kuma ko Isa u b'a fɔ ko y'aw ka Isa de. Wa ne ko ko akida bɛ mɔgɔ min na k'a bɛ cogo la, ne ka sigi a lamɛn kɔfɛ ni akida bɛ mɔgɔ min na ala ka. Bon, ko tɔnw dɔ b'an ka jamanaw kɔnɔ, ko b'a fɔ Nabila Isa ka tɔn, ko Isa ka tɔn, ko olu b'a fɔ ko Nabila Isa tɛ jigin, ko ni e ko Isa bɛ jigin, k'o b'a fɔ o ye aw ka Isa ye, ko olu ka tigi ka akida bɛ cogo di. Bon, ninnu ye ko jɛlenw de ye silamɛ diinɛ kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw y'a yira, ni mɔgɔ o mɔgɔ ni Isa tɛ jigin, i tɛ jahili ye, parce que ujura bɛ ni mɔgɔ min ni a bɛ yɔrɔ de la, a bɛ kungo kɔnɔnaw de la, ni dɔnnikɛbaa de tɛ ɲɔgɔn kan, a tɛ fɛn dɔ de diinɛ la, a y'a fɔ o de kama huja ma jɔ a kan, ujura b'a bolo, an b'a ladɔnniya jahili dɔ, filibanti dɔ. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ silamɛ jamanaw dɔ kɔnɔ, kuranɛ bɛ kalan, a tawusiri bɛ kalan, e b'a lamɛn, a fɔra ayaw kɔnɔ, a fɔra hadisa salenw kɔnɔ ko Isa bɛ jigin, ni mɔgɔ min ye Isa jigili nankariya ye kafiri de. Ayaw kɔfɛ, dɔɔnin kɔfɛ, hadisaw dɔɔnin kɔfɛ, hadisa salenw dɔɔnin kɔfɛ, ni e y'a nankariya, e tɛ Isa, e ko Isa se jigin, e ye kafiri de, parce que i ye Ala nkalontigɛya, i ye ciden nkalontigɛya, o tigi ye kafiri de, sali tɛ sa o kɔfɛ. Ko a ka haida. Bon, ko dɔ ko ko ale ka hayidu kalo bɔ, bon ko su kɔnɔna la a jɔra, ko fajiri wagati ale wulila ka dumuni kɛ. Bon, mais ale ye sun kɛ sika sika kan, yala hayida jɔra pewu ou bien a ma jɔ, ale sunna sika sika kan. Ni hayida nana a fɔlen n'a mana o dɔn, o bɛ cogo di? Kalo bɛ bɔ mɔgɔ min na kana kɔrɔtɔ. An b'a Ayisetu minnu tun bɛ kalo bɔ la, U bɛ fɛn min kɛ ka joli mina, u b'a ayiwa a ta ka taa yira an ba Ayisetu ma. A b'a fɔ a kana kɔrɔtɔ fo a ka kasatul bayida aw jafafu, fo a k'o ye. Muso sɛnɛyalen k'a fɔ n ka kalo bɔ jɔra banna pewu, taamasiyɛn fila b'a la. Kasatul bayida, o ye jumɛn ye? A bɛ hakɛ to, muso bɛ min kɛ, joli bɛ bɔ yɔrɔ min, i bɛ min kɛ ka joli in kale k'a mina, n'i bɛ to k'o lajɛ, ni wagati wagati b'o lajɛ, ni i y'o lajɛ, joli kura t'a la. E y'a dɔn ye cogo min, a b'o cogo la, joli kura t'a la, jalen don, joli kura t'a la pewu. Nin ye taamasiyɛn ye ko i ka kalo bɔ jɔra. Nin ye taamasiyɛn. Kasatul bayida, o ye de ji jɛman dɔ de don. Ni muso min a ka kalo bɔ, i b'a y'a kɔlɔsi yɛrɛ la, ni kalo bɔ in n'a jɔra pewu, ji jɛman dɔ de don, a bɛ bɔ i la. Kalo bɔ in jɔli kɔfɛ, ji jɛman dɔ de don, kasatul bayida ye o de ye, o bɛ bɔ. N'i ye o y'i yɛrɛ la, nin ye taamasiyɛn ko e ka kalo bɔ ye sɛnɛyara, jɔra. A jafaf, o de ye sa i bɛ min kɛ ka joli minɛ. Ni joli b'a kɛ ka bɔ, a kɛra kɔɔrimugu ye, a kɛra fɛn wɛrɛ, i bɛ min kɛ ka joli minɛ, wagati wagati n'i b'a bɔ ka lajɛ, ni joli kura t'a la, e y'o bɔ, i y'a dɔn cogo min, i y'a jalen sɔrɔ, joli kura t'a la, u b'a fɔ ne ma jafaf. Nin fana ye taamasiyɛn filanan ye ko kalobɔ jɔra. Donc an ba Ayisetu, musow b'u ka joli minɛ ni min ye, n'u y'a ci an ba Ayisetu ma ko a k'a lajɛ, n'a y'a lajɛ, a b'a fɔ a kana kɔrɔtɔ dɛ, fo a ka kasatul bayida ye ou bien a ka jafafu ye, a kana kɔrɔtɔ. O la muso, i ka hayidu kana kɔrɔtɔ a la, fo dankaniya de ka sɔrɔ a ka jɔ. Sun min filɛ nin ye, a tɛ se ka kɛ sikasika kan. Sunkalo min filɛ nin ye, a tɛ se ka kɛ sikasika kɛ, fo i dankaniyalen don ka don a la. I dankaniyalen, o de ka don a la. N ko o de y'a to dɔnnikɛbaaw dɔw ko ni sunkalo jɔra fo ka taa bin, fo don o don fajiri wagati i ka sun ŋaniya de. Don o don fajiri wagati, fo don o don i ka sun ŋaniya, i k'a ta de ka ŋaniya ka sun. Dɔw ko fana ko ŋaniya kelen bɛ kalo bɛɛ wasa. Wala i sikasikalen tɛ se ka don sun na, fo i dankaniyalen de ka don sun na. Dankaniya ka sɔrɔ i bolo k'a fɔ i ka kalo bɔ jɔra, o la i bɛ sun ŋaniya, i bɛ sun. Silama bon, n ye ɲininkali fila de kɛ, n'i ma ɲininka ɲina filanan na fɔlɔ, ko yala kerecɛ a bɛ se ka silama ka furu taama kɛ i ye wa, ou bien a bɛ se ka kɛ woliju ye silama ye i ka furu la wa? La, kerecɛkɛ, hali n'a yɛrɛ denmuso de kɛra silama ye, kerecɛ n'a yɛrɛ denmuso ye silama ye, ale ye kerecɛ ye, a tɛ se ka kɛ a ka denmuso ka woliju ye. U ka kabila kɔnɔ, silama min b'u ka kabila kɔnɔ, denmuso ka walijuya bɛ di o de ma. Ni silama t'u ka kabila kɔnɔ pewu, an y'a fɔ cogo min, ni kiiri bɛ silamɛya, a bɛ silama jamana de la, kiiri bɛ yen, kiiritigɛla bɛ kɛ muso in ka waliju ye. Ni kiiritigɛla tɛ jamana min kɔnɔ, ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛma bɔ u yɛrɛ la, silama ɲɛmaw bɛ kɛ a ka waliju ye. Ni silamɛw ma fara ɲɔgɔn kan o jamana fana kɔnɔ ka ɲɛma bɔ u yɛrɛ la, o jamana ka misiriba alimami ye min ye, o bɛ k'a ka waliju ye. O ye de musomannin min ale yɛrɛ silamɛ y'a fa a n'a ka kabila mɔgɔ bɛɛ kerecɛ, u tɛ se ka kɛ a ka waliju ye. Donc janko silama wɛrɛ. Donc kerecɛ kana mɔgɔ ka furu taama kɛ, silama ka furu taama kɛ kerecɛ, a tɛ daga kerecɛ ka kɛ silama ka waliju ye. Hali a yɛrɛ ka denmuso ni silama don, ale tɛ se ka k'a ka waliju ye. Walijuya tɛ kafiri bolo silama kan. Kafiri de bɛ silama de bɛ kafiri kan, kafiri tɛ silama kan, walijuya tɛ kafiri bolo silama kan. Donc nin ka faamu, nin y'a ka ɲininkali fɔlɔ jaabu ye. Ɲininkali filanan, ko jamana darapo min ni u b'a tɛmɛ, u bɛ tɛmɛ la, u b'a yɛlɛ, u b'a jigin, k'u bɛ fɔ i ka, u b'a fɔ i ka jɔ ka darapo bonya, u bɛ darapo k'a fɔ ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, u b'a fɔ nin de ma tahiyatul alam.